an bɔra ka information telemani fila de sɔrɔ ko information dɔ bɛ ka circuler ko maître Muntaka Tall ko a ka kalifa ko o minɛna la est ce que o kuma tiɲɛ de don ou bien nkalon de don an bɛna tila ka kuma o kan donc aradar dɔw bɛ k'a fɔ ko maître Muntaka Tall k'u y'a torturer ko f'a sara est ce que kuma in ye tiɲɛ de ye an bɛ tila k'o kuma jaabi sisan ko maître Muntaka Tall ka famille mɔgɔw a somɔgɔw k'u farala ɲɔgɔn kan maliyɛnw ko ka kuma ko maître Muntaka Tall ko maa minnu ye bɔra ka maître Muntaka Tall ko ka buruja réseaux sociaux kan ko plainte bɛna don a bɛɛ lajɛlen contre la minnu taara Facebook sanfɛ la TikTok sanfɛ YouTube sanfɛ ka taa Muntaka Tall tɔgɔ tiɲɛ nkalon kan ko poursuite bɛna wuli a bɛɛ lajɛlen contre la Muntaka Tall ka famille mɔgɔw ye communiqué bila an bɛɛ lajɛlen y'a ye maliyɛnw mɔgɔ caman bɛ na dɛsɛ Mali ko in na mɔgɔ caman bɛ na malo hala tɛmɛ o de kosɔn i kɛra mɔgɔ fɛ cogo cogo il faut être prudent ne Segu Tunkara ne y'a mɛn ko maître Muntaka Tall ko Modibo Kone ka mɔgɔw k'u y'a torturer SE prison na ko f'a sara ne y'a mɛn ne ye ɲininkali kɛ ne ka radar fila olu ma fila ou bien saba kuma la jɔlen ma sɔrɔ olu da kosɛbɛ bon ne tɛ se ka confirmer k'a fɔ Muntaka sara ou bien a ma sa ne kɛlen bɛ ko kelen kɛ ni kalama maître Muntaka Tall u y'a torturer tiɲɛ de don plan kun ye mun ye ka maître Muntaka Tall ka u ye capitaine Soyiba bɔ u ka manamanakanw fɔ wagati min na u ka vidéo bɔra wagati min na u kun bɛ fɛ ka Muntaka forcer a ka bɔ de k'a fɔ ko ale kun bɛ k'ale ye terror ka complice de u ye Muntaka Tall torturer a ma sɔn maliyɛnw bi vidéo ka di dɛ ni SE y'i minɛ n b'a fɔ a ɲɛna dɛ yɔrɔ mɔgɔ bɛ ka sa kaso kɔnɔ sisan ni SE mɔgɔ y'i minɛ ka bɔrɔ dɔ i kunkolo kɔnɔ u b'i julankolonkɛ de bɔ est ce que a b'o kalama u b'o de kɛ mɔgɔw la ninnu bɛ mun kɛ mɔgɔ la SE la ka jugu ni terroriste ta ye a bɛɛ ni kuranɛ cɛ hali olu k'i minɛ o ka fisa ko SE y'i minɛ u bɛ kulusi de bɔ i la ka guloki bɔ i la k'i humilier n'i b'i kɔlɔsi ta ni si ta i m'a ni mɔgɔ caman bɔra u bɛ caw caw ni mɔgɔ caman bɔra u bɛ caw caw u b'o de kɛ mɔgɔ la maliyɛnw ni kaso de bɛ Mali kɔnɔ hali bina ka mɔgɔw tɛ nin kɛ mɔgɔ la mais an ka tiɲɛ fɔ a ma daminɛ Asimi tile la dɛ a bɛ yen depuis Asimi ma kɛ président an ko tiɲɛ fana fɔ SE bɛ mɔgɔw libula ka sɔrɔ a ma daminɛ Asimi la dɛ depuis politiciens bɛ fanga la a bɛ kɛla tiɲɛ de don an ko tiɲɛ fɔ n tɛ Asimi fɔ o tiɲɛ mais SE bɛ mɔgɔ libuli mun kɛra a ma daminɛ bi o ye tiɲɛ de ye parce que n'i bɛ kuma i ka tiɲɛ fɔ an y'a kɛlɛ kɛ Asimi ninnu kɛlɛ ka coup d'état an ko ka nin kaso in bɔ yen mɔgɔ libu kaso de don n'i y'a mɛn ko SE ye mɔgɔ minɛ i m'a Burama Ture u ye Burama Ture torturer fa sara Abdou Niang ye kaso kɛ Burama Ture mun ka ko la dɛ Abdou Niang i m'i da don Muntaka fana ka ko la Allah Allahu akbar miyatoya caman nɛn bɛ tɛgɛ miyatoya la a bɛɛ n'Ala cɛ o de kosɔn hadamaden i ka baara kɛ i ka kɛ indépendant ye ni gulonna de k'e fɔ mɔgɔ ka to k'i bolola sɔn k'i bila ka i danbe feere c'est très grave donc SE mɔgɔw ye Muntaka bali k'a ta ka fura ta i b'a dɔn n'i ye ni si hakɛ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ u mago bɛ fura dɔw la peut-être que diabète bɛ yen tension bɛ yen u ye Bube faga cogo min Bube sara cogo min dɛ o technique kelen de bɛ ka kɛ mɔgɔ parce que Asimi Goïta tun bɛ fɛ k'i profiter Sadio Kamara ka saya la mɔgɔ b'u kunkolo chauffer k'a bɛɛ faga ka galon dɔrɔn a bɛɛ la k'a bɛɛ djihadiste ye k'a bɛɛ faga k'a bɛɛ dégager ka b'u senkɔrɔ o de kun y'u ka plan ye u ye mɔgɔ caman faga wallahi ni kuranɛ cɛ a caman tɛ djihadiste ye u ye mɔgɔ minnu minɛ k'u kunkolo bɔ Maliyɛn bɛna tila ka révélation dɔ k'o ko kan dugu bɛ wuli ne bɛ bɔ ka kuma u ka vidéo man tɛ mun bɛ se ka ne sɔsɔ n bɛna vidéo filanan dɔ k'a y'aw préparer dɛ mais an ka taa nin vidéo ye fɔlɔ donc ni SE mɔgɔw u bɛ ka Muntaka torturer tiɲɛ de don ça c'est la vérité ne y'o fɔ depuis Muntaka ka saya ko kuma ma fɔ n'a fɔra ko Muntaka ala kana fɛn kɛ Muntaka la ala ka si ni kɛnɛ di Muntaka Tall ma u ye Muntaka Tall minɛ nkalon de kan
wallahi Muntaka de djihadisi al an kun bɛ M5 kɛlɛ wagati la n'i ye violence ni ko dɔ bɛ n'i y'a fɔ dɔrɔn Muntaka très prudent Seba mun bɔra ka kuma Seba bɛ baara kɛ nin de bolo n ko ni djihadisi kɛlɛw de Muntaka kɔrɔkɛ faga u ye cɛkɔrɔba min faga n ko Muntaka kɔrɔkɛ de don mɔgɔ min ye kɔrɔkɛ faga e ka tila ka taa forontigi ka k'i ka jamana ci et puis naloma dɔ bɛ da o la hali ni Asimi Goita ne minɛ bi n'u ko ne ye djihadisi ye dɔw bɛ da la a bɛɛ ni ala cɛ dɔw bɛ da la c'est à dire n t'i fɛ mais n bɛ ngalon nɔrɔ la k'i image nɔgɔ hali maa min b'o kɛ hali ɲamaden ka fisa ni ye n bɛ mun fɔ minnu bɛ Asimi ninnu kɔ fanga in bɛ se ka bin bi a bɛ bin sini procureur o procureur ni Asimi Goita parce que an y'a mɛn ko Mali justice la u bɛ k'i munumunu u t'a dɔn u bɛ ko in kɛ cogo min na u kɔnɔna fililen don Mali sariatigi caman sirannen bɛ k'i bolo don Muntaka Tall ka dossier kɔrɔ u b'o fana boli la n b'a fɔ procureur Adama Kulibali de la cybercriminalité aw de u b'u ka saluku kɛ ka Adama Kulibali de bila a la Muntaka ka denbaya bɛ ka plainte labɛn k'u bɛ taga n'a ye Adama Kulibali ni y'aw ka dernière cartouche de parce que Asimi tɛ bɔ nin kelen na n'a tugura Asimi kɔ nkalon kan k'aw danbe feere k'a ka hɔrɔnya feere n'a ma kɔlɔsi a bɛ kɛ Asimi ka fanga saraka ye Mali procureur Mali juge a ye Segu Tunkara ka kuma lamɛn ni cɛ tugura Asimi ninnu ka ni koneri kɔ k'i b'u dɛmɛ nin nkalon kelen kan a y'aw si kan a bɛ ka Mali janfa a y'aw kɛlɛkan janfa a y'a faso janfa a ye Ala janfa mais wallahi Asimi filɛ ni a dandugu de la ni mun b'a yɛrɛ ɲini k'i yɛrɛ ɲini ni mun b'i yɛrɛ kunkolo bɔ ne tɛ violence fɛ ne tɛ Ala de la ka kaw la mais n'aw taara da don Muntaka ka ni affaire la k'a bɛ taa ngalon nɔrɔ i n'a fɔ a ye mun kɛ Clément Dambélé la i n'a fɔ a ye mun kɛ Arasbati la i n'a fɔ a ye mun kɛ docteur Sogɛl Kokala Mayiga la wallahi n'aw taara k'a bɛ Muntaka ta kɛ a bɛ kunaya da a bɛ a ka supposons a ka wuli k'a bɛ taga u ka taa faux dossier dɔ ma ka taa bɛɛ b'a dɔn ni ngalon donnen don ka ban pewu u y'a mɔgɔ yira ko coup d'état kɛla da a si minɛlen t'u bolo bɛɛ b'o kalama n bɛna tila ka na n'o dossier fana ye aw b'o dɔn anw b'o dɔn a y'aw ka crédibilité sauver aw kana sɔn miyɛtɔya bolo Mali procureur Mali juge miyɛtɔya kɛra maa si bila ko Asimi ninnu ka kunkolo dɔ bɔ cɛ siri nana Musa Tarawele bɛ gɛn don min na u ye Musa Tarawele ka ministre contre minɛ ka essence bɔ a kan ka jeni n'a ma kɔlɔsi n'a ye sara kolon tigɛ ni Binaka mɔgɔ donna Bamakɔ don min na u bɛ taga aw minɛ bilahi talahi Binaka mɔgɔ b'aw minɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na n bɛ ka tiɲɛ bilen de fɔ an ɲɛna aw ka vie bɛ danger la Mali ministre de la défense contre o bonna ni la kuma tɛ aw ma aw procureur aw juge wallahi fɛn fila bɛ aw tɛ échapper la n'a taara da don Muntaka ka nin ko la don o don fɛn fila bɛ n'a ma kɔlɔsi a tɛ échapper la ni djihadistes m'aw minɛ population bɛ énervé n'u y'aw sɔrɔ carré kunna bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ u b'aw jeni n'u m'a kɛ a ka fɔ ma tout ɲamɔgɔden tatɔ filɛ nin ne révolution ye ne bɛ violence moi je suis contre la violence oh non ne violence ne bɛ k'aw ladi de aw kana don a sira kan n'a y'a kɛ procureur b'i da don nazi na miyɛtɔya bolo o y'i ka carrière banni o kelen ye ni min kɔlɔsi Asimi bintɔ i bɛ kɛ Asimi ka fanga saraka ye ça c'est clair Asimi bintɔ carnage bɛ kɛ n b'o fɔ a ɲɛna Asimi tɛ bin hɛrɛ la dɛ a y'a sɛbɛn Segu Tunkara da fɔ Asimi bɛ bin don min na jeli caman de bɛ bɔ a don a y'a sɛbɛn Segu Tunkara da fɔ ni mun b'i kɔlɔsi yɛrɛ k'i kɔlɔsi yɛrɛ la parce que a tɛna kɛ hɛrɛ la hali Binaka mɔgɔ ye Asimi to yen Asimi sɔrɔsi ɲɔgɔn t'a to yen Mali sɔrɔsi caman bɛ ka commencer ka reculer Mali sɔrɔsi caman b'o tɛ ka kɛlɛ kɛ dɛ dɔw bɛ ka kɛ dɔw tɛ ka kɛ an ye Kidali bila an ma kɛlɛ kɛ o an bɛ ka yɔrɔ caman bila an bɛ ka ma position caman bila bi parce que l'armée est démoralisée jamana bɛ yɔrɔ min na Bamakɔ encerclé don Mali procureur aw tulo bɛ na wallahi ne ma i da don ni affaire la i b'i yɛrɛ malo sinon Muntaka Tall ka famille mɔgɔ bɔra u ye communiqué bila u ko vraiment il y a communiqué filɛ nin ye u ye communiqué bila ko la famille fait voilà déclaration de la famille de maître Muntaka Tall la famille fait suite à son communiqué du 3 mai 2026 dans lequel elle a dénoncé l'enlèvement de maître Muntaka Tall à son domicile dans la nuit du 2 au 3 mai 2026 par des hommes armés non encore identifiés. À ce jour, la famille ignore l'identité des auteurs de cet enlèvement ainsi que le lieu et les conditions de sa séquestration. Par ailleurs, aucune autorité judiciaire ne lui a notifié l'existence de poursuites engagées à son encontre.
La famille rappelle à toutes les faits utiles qu'en application du règlement numéro 05/2005 CM-UEMOA, aucun avocat ne peut valablement faire l'objet de poursuites pénales dans l'espace UEMOA sans l'autorisation écrite préalable du procureur général ou du président de la chambre de l'instruction délivrée après consultation du bâtonnier. Par ailleurs, en dépit du communiqué de mise en garde anticipé publié le 28 avril 2026 par le procureur en charge du pôle spécialisé dans la lutte contre la cybercriminalité, elle a constaté la diffusion massive de la publication et des vidéos sur les réseaux sociaux de nature à attiser la haine et la violence et cherche de manière insidieuse à rattacher Maître Muntaka Tall aux événements du samedi 25 avril. Par conséquent, la famille s'inquiète de l'état de santé physique et psychologique de Maître Muntaka Tall. Elle remercie les personnes et les communautés qui continuent à les soutenir dans cette épreuve. Elle rappelle le communiqué du bâtonnier de l'ordre des avocats dans lequel souligne que l'enlèvement et la séquestration constituent des infractions préavis et réprimées par la loi pénale. Elle en rappelle à toutes les autorités et organisations de défense des droits de l'homme pour une mobilisation en vue de la poursuite des recherches et la traduction en justice des auteurs de ces infractions. Voilà. À toutes les autorités et aux organisations de défense des droits de l'homme pour une mobilisation en vue de la poursuite et des recherches et la traduction de justice des auteurs de ces infractions. Elle informe les Maliens qu'elle a déjà constitué un collectif d'avocats chargés de saisir les autorités compétentes aux fins de poursuites contre les auteurs de l'enlèvement. Maître Muntaka Tall ne plainte pas de le contrôle là. Muntaka vidéo pialé nous que plainte de enfant contrôle là. En outre, ces référents de communiqué, le procureur en charge du pôle économique dans la lutte contre la cybercriminalité, elle informe avoir d'ores et déjà donné mandat à ses avocats afin de saisir des autorités compétentes aux fins de poursuites contre les auteurs de diffamation et d'atteinte volontaire à l'honneur de Maître Muntaka Tall. Au regard des circonstances qui prévalent, elle invite les Maliens au rassemblement et à la prière pour le Mali et pour toutes les victimes civiles et militaires, comme l'a toujours fait Maître Muntaka Tall, tout en les rassurant qu'ils seront régulièrement tenus informés de l'évolution des recherches et par les avocats constitués dans le strict respect du secret professionnel. Fait à Bamako le 11 mai 2026 pour la famille de Maître Muntaka Tall. Angeni yoro de soro. Maître Muntaka Tall ka famille mo ni communiqué de ke. Comme mo munu Muntaka Tall to tien ou ba be poursuit a bébé plainte be tega be contrôle. Adama Koulibaly et de Boraka communiqué que comme mo munu be kata mo to tien ka soro prévu tout boulot qui vous poursuit. Awa vidéo mani munu bora ka Maître Muntaka Tall kan galon tege ka norala ka taga boni vidéo kiri kara vidéo piale ndo yi. Awa ko flè sauf la boli kene flè. Ne wara ku de kan dirima. Ni mani sharia tege l'histoire va te juger. Aye galon chama tege aye kolangolo chama ke aka cybercriminalité nkonona. Mais ni mi kolosi nasibi binado na malio meta cybercriminalité ou betachi. Mo fingenabi. Mais je vais être très direct avec. Nous Adama Koulibaly de cybercriminalité ni mi kolosi jadi subi mina donola. Ba nama ke ka fuma pou. Ibe ka mun ke ibe ki yere de sacrifier pour un pouvoir un putain pouvoir de ce genre. Il faut être intelligent quoi. Ite ka tigane kalanja imbeke. E bakaka segenke, e fakaka segenke, ke Adama Koulibaly don kalana, ke ki faso kumabo, e faso ka fembe ke e ke i banki faso servi, ka taga mogolangolo sorasi général kela ko to lu dron servi, ki banki ka jamana servi, ça c'est une haute trahison. Oh ni mi kolosi ibeta gongon fe, moko li fina. Ni mi kolosi ni bidaka moko yimene. Ite yeble. Ibi mirika honneur de la. I don klobila, i muso klobila. Wallahi haramaden ibi miri ni mi miri yara ibi miri deuna ibi miri brona ibi miri musodla o ma asimi de wolo a olde e wolo nubi blana ye kolangolo chamanke
Iyo ka salku chaman ke mais ni dossier inflé ni man dossier traité kanya. Il a carrière de ben dossier d'affaires. Ne dafo. Malien beka se bengada. Wallahi billahi. Ce n'est pas une menace de, mais c'est la pire vérité. Parce que to mogo to be tréla bi. Maître Moutakatal Mali yɛrɛ autorité mɔgɔw ko ni information min ma bɔ Mali ORTM na ko ni information u ye canaux de communication fɛn fɛn yira ko ni information ma bɔ ko Sigma ani ORTM u y'a fɛnw cité ani armée ni fɛn ko ni information ma bɔ yen ko kɔrɔ ko ye nkalon de anu ye transition vidéomaniw ye u bɔra ka taa procès kɛ réseaux sociaux kan ka jugement kɛ ka maître Moutakatal ka dɔgɔya ka famille dɔgɔya ka honneur dɔgɔya adamaden bɛ siran Ala ɲɛ. Ngalon fana kan dɛ preuve tout shibulu ko Moutakatal le jadisi di preuve tout bulu ama Mali gouvernement bolé ka kuma ama justice siye kay autosaisir la parce que ngalon de do ngalon beba don ngalon de do ni juge nta kibe ni poursuite ke ni mi kolosi beta gongon fe mo fa yana bi de Malien ti ya fima foka jien wuli les Maliens ne vont jamais vous pardonner tchenia kenasimi bina mo bi ngesi ka soma ne mo ye soro kare kolo no mi jeni ne tungara be ka fuma ko pu ne mo yo soro no mi jeni ka fuma pu mi eto de amana mo jiji blanna ou be programme blanna surasi nunu ma wolo aw fa utuye aw ba utuye ay ke halala isa che fendo be hali nyama den take ne che atambi bruju goshi balin kono ya billahi talahi abi danga billahi talahi parce ali nyama den kodo be nyama den take Tiara madenga ke horonye ne benga wallahi ne ke procureur bi ne be ni tienfo ti okuma chete okuma halalatia halaye jondi yim cheche ntambi buruju goshi parce que ko yime ka ke manana ko de o be ka nga jamana ke blakuru jamana de quoi ne munde okuma justice y a pas de justice dans ce pays là asimi da wolo mo ko kelen se ka be ka tienfo be ma kune be mieto ya bolo mais cette fois-ci on sera terminé ici là. Ces conneries-là, ça va même pas tirer des fois. Parce qu'on est fatigué de ces militaires-là. Quand Galon Noro il a, ou y a Kenne Segou Tungara là, quand Galon Noro est là, quand Alassane Ouattara 75 millions de nema. Ou Jamana Jodia, ou des patriotisme. Ni m'ont demandé, eh ben Galon Noro là, quoi il a dit ici. Chogal Tene Kasolo, c'est qu'à Gizia. Araba Tenir, loi avec la loi bé violée. N'a pas été ni qu'à Corona ou là. Qu'à Biwalde ou qu'à Moro avec un sac Kasolabi. Vous a honte à vous. Mais Kasoge, ebe Malibla. Asimi be binro Kasoge ebe Malibla. Parce qu'il était au Malikon. C'est honte à vous, wallahi. Honte à vous. Et il faut des, et autant des. Tiens, allez, nyama din technique. Non, moi, je me pose la question, on est dans quel pays, quoi. C'est-à-dire qu'à loi violée, on n'a même pas honte. Qu'il faut d'un bambolo, mousso bambolo, bron bambolo, ambe sadi dondola. Ni me faut un do terekula. Kafoka ou de combien, ou de ni conneru n'ke. Mais c'est la honte. Okma kablate aoula, okma dambete aoula. Mais ni mou mamana ko danga jamana kono. Malibe ka diriger il faut, ça dit il va la kaleko blakoro grain quoi. Mais c'est la honte totale. Ka douti ou lebu ka ngalon nora oula. Ka bi mo ka parce que kungolo mandie. Ka o blako salku ke. No milliardaire, no ala karane ke milliardaire. No go koro ko nebe sa fantala ala kane sa fantala harama de jombe saika idiga horonyadi me ka fe mu fo ni me ka mfaso juguadi ala nya be benga ningela mo be ka Mali janfa ne segu tungara bala au procureur be bala asimi go tabala mo ye Mali janfa ala ka tigi ko tien ka nya tien ala ka tigi malo ala tigi sara kaburu sonto ala ka sampren jiga tigi kaburu ka ala kana here ka tigi ala na tigi be sa ala ika tigi libu atiga na sago nyuma ke fiu Mama beka Mali janfa ala ka be libo ala ka bega yeko fly bela jelenga foko amina mama Mali janfa ala ka here ka tigi koy ala ka na kanyai ala ka tigi ala mama de beka jamana in blani digun konana wala anti ya fatima anti ya fabi anti ya fashini et puis avec un kobeke anga ni yoro fana me Malien bela jelenga ni yoro la c'est très important abe ka ta baga mo ma ko kuma kala obe ka bo kuma kala obe ka jadi sou publicité ke France 24 RFI nunu Malien menda e mentigire anga janga ni yoro la je folo accord ma kisi ay name accord be janfade asimi goja nunu wulu flenge bamako beta ka baga politicien ni fema ko mina ko datu anara pero mumi accord signé ya ni a terrorisé fanga sorobi
jamana kɛlɛ dɛ olu de fɔlɔ kan ka minɛ kuma banna ni an ka ɲɔrɔ fana mɛ tuguni sa u bɛ ka baga mɔgɔw ma di an ka ɲɔrɔ fana mɛ tuguni est ce que RFI de nin fɔ France 24 de nin fɔ an ka ɲɔrɔ fana mɛ ani tile n'o ye Mali faamaw ye depuis bi ma se an y'a fɔ an ko Mali faamaw ni terroristes tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔw bɔra ka an nɛni k'o tɛ se ka kɛ a banna France de nin fɔ RFI de nin fɔ Segu Tunkara de nin fɔ a fɔra Mali de kɔnɔ ke Assimi Goïta de ka aw de ni terroristes de bɛ baara kɛra ɲɔgɔn fɛ Assimi Goïta de ko malidenw ma dɔgɔnɔdenw ma k'u ka taga accord kɛ ni jadisiw ye mun taga taa dɔ fɔ mais on est dans quel pays les gens ça dit moi je me pose la question mais adamaden dɔw bɛ miirinu nu de wa ou bɛ kulo de wa ne t'a dɔn Assimi donso bɛ ka kuma don o kuma kulo t'a la mais donso bɛ ka tiɲɛ de fɔ a bɛ ka taa baga karisa de complice mais a bɛ ka minnu kɛlɛ u filɛ nin banjakara ko ye u filɛ nin dɔgɔnɔdugu la o ma taa yɔrɔ si bɛɛ ko bɛɛ bɛnna hali Ismaël Wage tagali mun kɛra ka taga bɔ a ma taa mɔgɔ fagara dugu la a ma taa o dugu la ni Ismaël Wage kelen de taara fɔ dɔgɔnɔdugu la bankasikaw ɲɛna ko ka taa bɛnkan kɛ ni terroriste ye est ce que IBK de la k'o fɔ est ce que IBK ka fanga don ka bala IBK de la ka taa fɔ maliden dɔ ɲɛna k'i ka taa fara jihadistes kan mais Assimi bɛ k'o kɛ a témoin bɛ ka bɔ a bɛ ka kɛ dugu min na o duguladenw bɛ ka bɔ k'o fɔ o tuma aw tulo t'o la aw b'aw sigi Bamakɔ Muntaka Tall de n'u bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ mais Assimi de m'a fɔ ko maliyɛnw ka taa fara u kan n'i ko i ka jamanaden ka accord kɛ ni jihadistes ye est ce que a b'o kɔrɔ dɔn o kɔrɔ u bɛɛ kɛra kelen ye o kɔrɔ u bɛ se k'u denw don jihadisiya la jɔn de ye Mali cɛ o la maintenant mais a bɛ ka fɔ don o don o tuma aw tulo t'a la Yusuf Toloma m'a fɔ bɛnkɛna ne y'a vidéo joué ko siɲɛ joli de kɛ ne y'a yira aw la Assimi Goïta ninnu u y'a yira Mali télévision so la ko 80 milliards ko de suɲɛna jɔn de minɛna ka taa kaso la ko ye 80 milliards suɲɛ ni justice kolon den bɛ mɔgɔ kunna si je ne laisse pas la vidéo là je suis très fâché maintenant très fâché très déçu wallahi billahi an ka nin yɔrɔ fana mɛn ni ko terroristes tɛ ka an faga Bayangara région kɔnɔ yan ne y'a sɛbɛn a tigi bɛɛ bɛ se ka taa lajɛ n ka compte Facebook kan ne ko fagali min bɛ ka kɛ nin terroristes tɛ ka an faga ne y'o fɔ kun na ne de b'a dɔn wa o de ye nin ye terroristes aw ma foyi kɛ minnu ye an sen n'an bolo siri ka di aw ma dɛ olu de bɛ ka an nin bɔ su ani tile n'o ye Mali faamaw ye depuis bi ma se an y'a fɔ an ko Mali faamaw ni terroristes tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔw bɔra ka an nɛni k'o tɛ se ka kɛ maliyɛnw kuma bɛɛ filɛ Faransi de nin fɔ RFI de nin fɔ donsow de y'a fɔ et puis tiɲɛ de don aw bɛ terroriste yɛrɛ jumɛn ɲini ni Assimi yɛrɛ tɛ mais aw bɛ tiɲɛ kelen jumɛn nɔfɛ minnu yɛrɛ marifatigi minnu bɛ yen minnu bɛ ka Mali dɛmɛ jɔn bɛ se k'a fɔ ko ninnu tɛ Mali fɛ mais ninnu de ko an ka Faransi da kɛrɛfɛ an ka Segu Tunkara da est ce que Segu Tunkara de nin fɔ est ce que Muntaka Tall de nin fɔ mais tiɲɛ de filɛ aw ɲɛkɔrɔ quoi aw tɛ tiɲɛ de fɛ aw bɛ mɔgɔ ko de la a bɛ taa sigi Bamakɔ a bɛ taa nkalon dɔrɔn mɔgɔw la Assimi yɛrɛ de ko mɔgɔ ka taga fara an y'a vidéo k'a ka ca 100 fila ye Yamusa Kamara y'i tɔ kunuba k'a fɔ ko an ka négocier n'u ye Assimi yɛrɛ ka Ismaël Wage bila ka taa fɔ dɔgɔnɔw ɲɛna k'a ye taa fara jihadistes kan président mun b'a ka ministre bila ka taa fɔ ka jamanadenw ɲɛna ko taa fara jihadistes est ce que o président ka mɔgɔ minɛ ko o ye complice ya dans un pays sérieux Assimi Goïta minɛra don Assimi kan ka minɛ ka dulon Bamakɔ suguba la de a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ k'a minɛ ka dulon Bamakɔ suguba la k'a pandi o de kan ka kɛ Assimi Goïta la pour haute trahison a ye jamana jumɛn ye ko président de b'a fɔ a ka jamanadenw ɲɛna ko ka taa fara jamana juguw kan a ye jamana kelen fɔ depuis Ala k'aw wolo depuis aw fa n'aw ba y'aw wolo don min na a ye président kelen tɔgɔ fɔ Alassane Ouattara m'a kɛ a bɛ ka Alassane Ouattara min nana o ma deli k'a fɔ k'a ka jamanadenw ka taa fara jihadistes kan est ce que ne Segu Tunkara de la k'a fɔ wa n ko maliyɛnw ka taa fara u kan mais Assimi y'a fɔ ne ma bɔ RFI la o a bɛɛ filɛ nin ye donsow y'a fɔ et puis tiɲɛ de don témoin bɛɛ y'a fɔ bɛɛ ko a ye taga bɛɛ de bɛ ka kuma nin fɔ kuma in bɛ ka fɔ u bɛ taa préfet yɔrɔ préfet tɛ sɔn sɔrɔdasiw attaque bɛ kɛ dɔgɔnɔdugu bɛ jeni sɔrɔdasiw bɛ wele u tɛ na parce que Assimi ko u k'u kɛlɛ u y'u sigi Bamakɔ kɔnɔ k'olu bɛ ka jihadistes yɔrɔ k'a sɔrɔ u yɔrɔ dɔnnen don maa bɛ tiɲɛ jumɛn nɔfɛ vous voulez quelle vérité a bɛ tiɲɛ kelen jumɛn nɔfɛ a bɛ taa maître Muntaka Tall minɛ parce que dɔrɔn
maître Moutakatali ay galon abasla Moutakatali be ka aga galon ka au koira djembela mais au ka vidéo mani laga to munu meki dado ni kola Abdou Niang e joro ben na walay Abdou Niang joro badi ben na walay tiens mon bon petit frère il rességi ndogo walay na gani gelara ne gani ne be fere sugu be ko kana si Abdou Niang ma parce que Abdou Niang ne dogon ndi tiera la are ko anega ko bitambe ntala dili fenga Abdou Niang ni soro mais ne gani ne sego mu ne bo ke fenga na si Abdou Niang ma tiera la ton taw sauver de ni ni Abdou Niang sauver ne bel de cerveau on de Abdou Niang sauver M5 ibeka be bi domina wallahi Abdou Niang ne be conseil de rendement boni ko ngono quoi yi ga master soro ki ga bara do ke ga boni ko ngono quoi ni animateur kolonté ni journaliste ko bon ngono ki ga bara ke ga professionnalisme ke i ka carrière plan dévié quoi ibi ki yere exposer ngalonka ibe ki ga horonya feri ibara ibe kan galon teke be ba ibe kan galon teke ikara régime be ka jili bay ni régime nana ni mu ne ni bi no yi place no di mo be ka jesu do ki do bi dayelema ide mboye i mode mboye c'est pas digne d'une personne on est ga conseil ka fina fana be binde Abdou Niang be bide ntaro no bana la mais nu soro amay made negen be kuma ne amé do na kasimi bina do nga ngara sa Abdou Niang ma ngén bofo mais c'est ko ngén ke parce que tiens mon petit frère quel que soit alpha il ne donna ngona anya voyage ou ke iko kadne quoi en réalité est-ce que ba kala me ko kadne ne tala de ko gisoro ne bi frapper réseau kam ko kadne do law parce que il ne gère quoi en réalité humanité bene la quoi ne tala de ko ju ne se ka dimi qui frapper de mais jamais moi je ne te souhaite aucun mal donc il chill out va doucement mais munu ngeni galon noro Moutakatali ka mogola vous allez répondre wallahi ça c'est clair o de kundo akame Allah enene manyu